Manara yin. Ami. Bortrawre. Ni an sigile kunnafoni balankan. Tali. Bortrawre biye juma ye. La horoma dondo. Dawo. Bori ala nyini ala bato be juma don fɛ. Bori an y'a sɔrɔ karamɔgɔ dabatumara la. Bori min ye mɛlɛko be jigi. Bori juma don fɛ nin kana an ka jatew lajɛ. N'o ye an ka ala bato ye. Bori maa min ta kɛcogo ɲana. Maa min ta kɛcogo ma ɲa. Maa min ye limaniya jɔn ye. Maa min ye hinɛ masa ye. Ala y'a fɔ cogo min na maa min bɛ ka kɛ o kɛcogo la. Ko mɛlɛko be jigin n'o baara kɛ. Ayiwa a ka kɛ ten. Bortrawre n'u nan'o baara kɛ. Bori ala k'an ye jamakulu la. Jamakulu min ni mɛlɛkow bi nisɔndiya olu kɔrɔ. Ala k'an ye jamakulu la. Mɛlɛkow bɛ duwawu kɛ jamakulu min ye. Bortrawre sabu bi ye donba ye. Bori bi ye sunkalo tile 2 ye. Bori an bɛ ala ka nɛɛmaba dɔ kɔnɔ. N'o ye sanji ye. Se tɛ maa si ye ka sanji jigi. Bortrawre se b'an ye ka clim don so la. Se b'an ye ka ventilateur don so la. Se b'an ye ka tafiya san. Nka se tɛ an ye ka sanji jigi. A baara ta avion san o ye jumɛn ye? Ala ka ji tɛ yan. Ayiwa. Ni ala ma jɛnɛ a bɛ na. Ala ka ji tɛ yan. A bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na? Ayiwa. A bɛ bɔ ala ka masaya de kɔnɔ. N'o tɛ avion san bɛ yen. Bortrawre avion san tilema gɛrɛgɛrɛ. E ka avion wuli ka taa kabanɔgɔ la bani. Ni ji tonni na i ka avion wuli ka taa bani. A na kuma dɛ. Scientifique ko. Kaba dɔ de bɛ fin. Fiɲɛ bɛ don a kɔrɔ ka taa n'a ye. Yanni fiɲɛ bɛ taa n'a ye dɛ. Avion bɛ kɔ a mɔ. Tilegan fɛ a wuli. Bortrawre an bɛ karamɔgɔ dabatumara fo ka waleɲuman dɔn. Nin waati la a bɛ taama la. Bortrawre min ye bi kunnafoni bala ye. Baara bɛ ka kɛ maa 3 fɛ. Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la. Bortrawre Bɔ Jabate ye bi kunnafoni tigiw ye. Bortrawre an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. O kuma kan ka banban. An kan sinsin. Ala ka kalo lɔhɔrɔmaba in. Bortrawre kalo in kɔni a daminɛna dɛ. Wa a bɛ ka taa de. An y'o de fɔ ni jate bɛ kalo kalo kɔ. A bɛ ban maaw ɲinɛbɔ penten kelenw. Hinɛ kalo. Kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo. Ɲumanya kalo. Arijinɛ ɲinini kalo. Minjani kalo. K'a fili k'a kunbɛn. N'a b'i kun. Kana sɔn kalo in ka taa k'i to dɛ. N m'a fɔ n'a t'i kun. N'a b'i kun. Kana sɔn kalo in ka taa k'i to. Fantan dɔ lajɛ i ka ɲɔbɔrɔ ni malobɔrɔ san ka d'a ma. Fantan dɔ lajɛ i ka suntigɛ d'a ma. Fantan dɔ lajɛ i k'a bɔ degun kɔnɔ. Banabaatɔ ka ca. Ka dɔ ta ka taa furakɛ. Ka nina hinɛ. Baloko bɛ yen. Dutigiw kamana gannen don fo ka dama tɛmɛ. Nka dɔw bɛ yen ala kɛlen don ka tafari k'olu ye. Dɔw tɛ gɛlɛya dɔn. Dɔw bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Dɔw tɛ bana dɔn. Dɔw bɛ bana kɔnɔ. Nin bɛɛ faralen don ala ka masaya la. Ni ala ye fɛn o fɛn lase jɔnni ma i b'a ta ni ala ye. Siga t'o la. Bortrawre nka ala ko k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ala ko k'an kana ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to yen ɲɔgɔn bolo ko n'i ye bɛɛ ye ka ɲɔgɔn to yen ɲɔgɔn kunkilenna la. Bortrawre ko dɔ ta b'a degun kosɛbɛ. Bortrawre o kuma min ye sunkaloba in ye a nali diyara an ye. An nisɔndiyalen don. Bortrawre an bɛ ka dugawu de kɛ. Bori min ye sunkalo ye a bɛ maanifin kɛnɛya. E bɛ cogo min na gijigiji. I ye escalier kɛ cogo min na sɔgɔmada in na. Ne famana k'i ye ten. Ne ko i ma ko n ka kɛnɛ wa. Ne famana k'i ye ten dɛ. Ala ni sunkalo sababu. I ka kuma ninnu kana to ka kuma de da kan. Bortrawre aw man ni ye. Ne yɛrɛ bɛ cogo min na. Ne ban b'i ta mɔ. Ne yɛrɛ bɛ cogo min na. Sunkalo in ka di. Ayiwa. A bɛ ka dɔ fara kɛnɛya kan. Farisogo bɛ ka lafiya. Sunkalo Bortrawre o kuma yarabi an bɛ su minnu kɛ ala k'an ka bato minɛ. Bakari yarabi sunkalo a fɔra hakilina minnu na ala k'o limaniya d'a ma. Sabu sunkalo tɛ dɔrɔn k'i yɛrɛ jɛ ji la k'i yɛrɛ jɛ dumuni na. Hakɛyaw de fɔra a kɔnɔ. N'i y'olu dafa i b'a baraji sɔrɔ. Siga t'a la. N'i m'olu dafa i t'a na kɛ kɔngɔmuɲu ye dɛ. Ala kana n ta kɛ kɔngɔmuɲu ye. Ala ka garisigɛw foni. Bakari sunkalo musaka tɔw ala k'u nɔgɔya ye. Ala ka jamana in diya. Ala ka jamana basigi. Muso tɛ cɛ minnu bolo ala ka muso nɔgɔyaw ye. Cɛ tɛ muso minnu bolo ala ka cɛ nɔgɔyaw ye. Fantanya bɛ maa minnu na o jamakulu ka ca dɛ. Ala k'an bɛɛ pɔsi fantɛ bɛɛ dɛbɛ. Ala ka jamana in diya. Mamutu bɛ ka sin dɔ kɛ fan dɔ fɛ. Bamanciya wale. A bɛ sɛgɛ bɛ maa minnu na a bɛ sunɔgɔ de tigɛ maa ɲɛna. A bɛ fɛn tigɛ min tɛ sunɔgɔ ye. Sɛgɛ ma ɲi dɛ. A bɛ dutigi bila kelenna kuma la. A bɛ dutigi kɛ fatɔ ye. I bɛ maa caman ye bolo filifili la. Fa t'a la koyi. A gan b'a kɔ dɛ. I b'a dɔn ni an lamɛnbaa dɔw ɲininka u b'a fɔ k'anw bɛ nisɔndiya min na plateau in sanfɛ ko anw ka kɛnɛ ka ɲi k'a sɔrɔ sabali ka ɲi. Bortrawre tuma dɔ la i b'an fari foni ne ye i b'a fɔ ko miliyari b'an. Parce que n'anw y'anw fari fa an bɛ baara min kɛ a tɛ kɛ ka ɲɛ. I b'a sɔrɔ an ka poche sualen don. Hali ala ma n'a téléphone an b'o minɛ an tigɛ la n'i y'a bila kɔrɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ a sualen don. Bortrawre arajo baara ye nin de ye. Bakari degun min b'i kan kana
sɔn abada lamɛnbaaw k'a dɔn tɔɔrɔ mun b'i kan kana sɔn lamɛnbaaw k'a dɔn lamɛnbaaw jigi de arajo ye arajo ye kunnafoni ye arajo ye bilasirali ye arajo ye jamanadenw ka hakilina ɲɛnabɔ ye maa min bɛn'o kuma fɔ i ma ɲi ka ye tɔɔrɔ la i ma ɲi ka ye degunna i ma ɲi ka ye nisɔngoya la i b'i nisɔndiya diyagoya degun bi arajo baarakɛla k'a ka so kɔnɔ n'a bɔra dɔrɔn bulonda la a b'a da yen siga t'a la n'i y'a tuguri kɔ i tɛ baara ɲuman kɛ dɛ n'o tɛ ji min fɛn bɛɛ bɛ fili tɔɔrɔ bɛ bɛɛ kan sokɔnɔnaw bɛ cogo di baaraw bɛ cogo di hakilinaw bɛ cogo di degun bɛ cogo di dɔɔnin bɛ bɛɛ kan mɛ i tɛ arajo baarakɛlaw ye dɛ abada n'a yera n na mɔgɔ tɔɔrɔ ye baara bɛ tiɲɛ yarabi ala ka limaniya d'a ma. N'i bɛna don baarakɛyɔrɔ da fɛ i b'a da baarakɛyɔrɔ da la ye n'i tilala ka jigin i b'a ɲun i kunna ka taa n'a ye. Kana ɲun bilen a to yen a to yen. A bɛ kɛ ten de. Diɲɛlatigɛ kɔnɔna la ala kɛmɛ ka fɛn dɔ latigɛ. Ayiwa i ni tɔɔrɔ dɔ don bi o dugusɛjɛ ni ala y'i lajɛ jɔni e ka limaniya bɛ cogo di e dusukun bɛ cogo di e ye yafa masa ye wa e ye hinɛ masa ye wa e ye sabali masa ye wa k'a k'e la k'a muɲu e y'o masa ye wa ala b'a falen fugo wɛrɛ la. Ayiwa jɔnni sɔn yafa ma jɔnni sɔn i ka ɲinɛ n'a ma ɲinɛ salon kɛlɛ ni salon nasigi kɛlɛ wari n'a fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ tɛ ban dɛ yarabi ala ka limaniya di o tuma min ye bi donkan ye karamɔgɔ daba tunkarati yan min ye fatiya ye karamɔgɔ ka fatiya de ka di nka kalandenw ka fatiya o tɛ taa yɔrɔ la o tuma ni karamɔgɔ nana o tuma Bɔkari a b'a ka fatiya kɛ fatiya duman ba in o tuma ko maaw fɔr'u jigi ko karamɔgɔ ka fatiya la bi dɛ nka kalandenw o tuma karamɔgɔ ye kilisini mun kan tigɛ an y'o di limanaw ma bi wari tɔɔrɔ ye da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnni bɛ ala ka sebaya masaya kɔnɔ sabu bi sumaya ba in bɛ Bamakɔ yan bi sunkalo tile 2 don dɔɔni don o ti tɔ to ko la maa min to ka wuli ka jɔ kɔnɔ kunnafoniw b'an bolo kɔrɔ an bɛna an sɔnni sigi a kan. O bɛɛ bɛ. Fɔ Jabate bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fɔ faso baara la n'o kɛla jamana bɛ diya ne ko bala cogo bɛ di. Bɔri ne bɛ n tigɛ don Mali tribune na sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kureshi Sise. Kureshi ko Mɔri Tarawele a ko Mali ka bɛɛjɛ fanga daminɛ san 30 ani san 2 wari mun de ɲana laɲini tun ɲɛsin bɛ fɛn jumɛn ma sɛbɛnnikɛla ko o tuma min ye hakilinaw a tilalen bɛ a ko n'i y'a lajɛ marisi kalo dɔ tile 26 san 1991 Bɔkari Tarawele marisi kalo tile 26 san 2023 Bɔkari bɛɛjɛ fanga ko kuma min bɛ ka fɔ n'o ye démocratie ye Bɔkari a ka don faso Maliba kɔnɔ san 32 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa dɔw de wulila ni ka kɛlɛ kɛ Bɔkari ni ka kumaw fɔ ni ka samasamaniw kɛ a kini a n'a wagasili Bɔkari Tarawele ko ɲinɛ tɛ se ka k'olu kɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fanga min tun bɛ jamana in kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'a fɔ diyagoya fanga don n'o ye général Musa Tarawele ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Musa ka fanga kun sera kundama dɔ la malidenw kun tɔɔrɔ la malidenw kun ɲaninen don Bɔkari Tarawele maaw de bɛ waati jan kɛ foroba baara la ka sɔrɔ u ma sara ni min tɛ se ka ku o k'a bila u ka taa n'a yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye sɔrɔsi fanga kun don hakilina min n'o tun nana ɲɛmaw la o baara de bɛ boloda hali n'o tɛ tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko dugudenw kɔni y'u sigi k'a lajɛ Bɔkari Tarawele a waati kɔnɔna la an bɛ diyagoya fanga la diyagoya ko dun a bɛ nege bɔ n'a dun man k'a fɔ ko tɔw bɛ ka don bɛɛjɛ fanga la n'o ye démocratie ye mun na Mali fana tɛ don a la o tuma an ka wuli ɲɔgɔn fɛ dɛ an ka Musa Tarawele gɛn ni ka bɛɛjɛ fanga ni k'o bisimila Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele a don kama min ye association ye société civile Bɔkari Tarawele ka taa bila politikimaw la Bɔkari hali sɔrɔsi dɔw yɛrɛ b'a la minnu tɛ fɛ olu ka ye sabu Musa kɔni a ye tɔɔrɔ ta ni ka maa minnu sɛgɛrɛ Bɔkari Tarawele nin bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan Musa Tarawele ka fanga an t'a fɛ bilen a nege bɔra Musa ta ka bɔ yen Mali kura hakilina kura démocratie min ye a ba Musa Tarawele o de tun bɛ maaw da vive la démocratie sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min ye o démocratie ye e ko Mali tun labɛnnen don k'o kunbɛ de ye sabu min ye démocratie ye farafinna Bɔkari Tarawele a doncogo ani nansaraw bɔra maa minnu fɛ yen kelenw tɛ a ko an b'a faamu cogo min na ani minnu y'a dilan faamucogo tɛ kelen ye an b'a baara kɛ cogo min na ani minnu bɛ k'a baara kelenw tɛ Bɔkari Tarawele min ye anw ta kɔni n'i y'o lajɛ ko hakilina jugu caman caman yera anw ta kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min nana bɛɛjɛ
fanga démocratie a masakɛ fɔlɔ Mali la o de ye Dugukolo Konare denkɛ Alifa Umaru Konare min ye Alifa ye Bakari i b'a ye k'a fɔ Musa Tarawele gɛnni kɔ jamacɛ fanga nana sigi maa min kɛra o ɲɛmaa ye o de ye Amadu Tumani Ture ye ale ye a fɔ jamanadenw ye anw mana ka to jamana kunna dɛ anw nana waati kɔnɔ sabu jamanadenw ka baara anw nan'o la kɛ Bakari min ye jamana ye k'a bila sariya kan ni ka kalafili labɛn k'a di maa ma jamanadenw bɛn'u bolo kɔrɔta maa min ye n'o kɛra ka ban don min na an b'an kɔ don jamana la sɛbɛnnikɛla ko Amadu Tumani Ture a ka kankelentigiya dɛ a nana o waati de la ko kankelentigi don sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jateminɛ kɛ Amadu Tumani Ture talen a ye min ye drapeau bɔ a kana ni ka don jamanakuntigi kura kana n'o ye Alifa Umaru Konare ye min ye san 1992 Bakari Tarawele Kuluba min kɔni a ye dunanba dɔ sɔrɔ dunanba min ni jamanadenw y'u bolo kɔrɔta ye k'a yira k'a fɔ k'an bɛ maa min fɛ maa min mana ni marifa ye maa min nana ni jamanadenw ka hakilina ye démocratie gale gale sɛbɛnnikɛla ko maa min y'o démocratie gale gale masakɛ ye Bakari Tarawele ko min y'o démocratie hakilina caman bɛ o tuma na ale hakiliw la Bakari n'i y'a lajɛ jamana ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ jalatigɛ masakɛ bulon kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka jigin n'a ye duguma ni o de kumu kɔnɔna la Bakari u nana lajɛ ni ka se ka conférence d'entente k'o kɛnɛ sigi malidenw a ye na an ka kuma a ye na an ka lajɛ min b'a to jamana in bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na Bakari Tarawele n'i ko ko bɛɛjɛ fanga i b'a fɔ ko foroba kuma i b'a fɔ ko jamajɛ baara maa kelen man k'i da don bara kɔnɔ ni k'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun man k'a fɔ k'an ye dɔ jalaki o kuma k'o ka baara ye jagoya fanga ye bɛɛjɛ fanga kɔnɔ an kan ka y'o la tuguni wa o kuma t'a la n'i y'a lajɛ min ye Alifa Umaru Konare ye a ye maaw wele a ye na an ka kuma jamana ale taabolo kan aw bɛ fɛ mun ni mun ka kɛ jamanadenw y'u sigi k'u miiri min ye conférence nationale kɛnɛ kan dɛ Bakari u sina k'a yira k'a fɔ fanga mun bɛ Kuluba dɛ n'o ye pouvoir exécutif yɛrɛ an ka walankata an ka bɛɛ ka fanga d'a ma min ye députéw ye législative pouvoir o ka d'olu ma Bakari n'i y'a lajɛ min ye kiiritigɛlaw ye Bakari olu fana ka bila u ka minɛn kɔnɔ u y'a lajɛ institution Bakari n'u ko walankata ka taa bila fo seegina min ye exécutif ye assemblée nationale ye cour suprême cour constitutionnelle la conseil économique social et culturel ye min ye au conseil collectivité territoriale ka taa bila min ye haute cour de justice Bakari ale ni conseil supérieur de la communication bi o kɛlen don haki sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i y'a lajɛ min ye fanga ye Bakari ko fanga belebele 4 bɛ yen n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ ka gouvernement ka fanga ye n'o ye kiiritigɛlaw ye n'o ye députéw ye anw kunnafonidilaw ko an ye fanga 4 n'a ye sɛbɛnnikɛla ko anw ta kɔni ka bɛ zonzanni kɛ kɔmɔko ye anw tɔgɔ bɛ fangako la Bakari nka ni an jɔyɔrɔ kuma nana an bɛ den kɛrɛfɛ Bakari min ye o bɛɛjɛ fanga ye Bakari ale de nana ni hakilinaw ye maa bɛ se ka fɔ sa ko nakun yera la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye kalafili 2nan nana boloda maa min tun bɛ fɔlɔ la n'o ye san 10 kɛ Alifa Umaru Konare ale kɔni y'a ka baara kɛ sama-samanimaya la Bakari ni ka kalafili kura labɛn maa min y'o sɔrɔ o de ye indépendant Amadu Tumani Ture ye min ye kankelentigiya sɔrɔ san 1991 sɛbɛnnikɛla ko tuma min na Amadu Tumani Ture bina Bakari n'i y'a lajɛ politiki ŋanaw tun bɛ yen Amadu Tumani Ture sera ka kɛ jamanakuntigi olu kɔrɔ cogo di maaw kamana ganna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita n'o ye Soumaïla Cissé ye sɛbɛnnikɛla ko Ibrahim Boubacar Keita ni Soumaïla Cissé ka bɛnbaliya o de kɛra sababu ye min ye indépendant ye o wulila k'a jɔ ni ɲɛmaa ye a ko a don in kama ne ni cɛ 2 kun jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma abada indépendant kun tɛ na jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni foli ye k'o taara a don in kama ni ka Alifa Umaru Konare sɛgɛrɛ ko sabu k'ale de sɔnna k'a ban ka mana ta ko 3nan ɲini Dugukolo Konare denkɛ a sɔnna ka Mali sariya sun k'a bato jamanakuntigi bɛna ka ta ko 1 kɛ 2nan n'o banna e b'i kɔ kɛ bɔ ye maa wɛrɛ bɛ foyi kɔ sɛbɛnnikɛla ko a se tun bɛ Alifa ye ni ka Mali sariya sun yɛlɛma nka a y'i ban a ko min ye Amadu Tumani Ture ye ale kɔni nana jamana kunna min ye Amadu Tumani Ture ka fanga Bakari Tarawele a nana kɛ ka ɲa min ye bɛɛ sɔn masa Amadu Tumani Ture hinɛ Amadu Tumani Ture Mali kanu ni Amadu Tumani Ture a ye bɛɛ sago kɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadu Tumani Ture ale ka fanga tɔtɔlen kalo 3 ye pisi basa nana don baaraw la min ye maajugu ye jamana kɔrɔnfɛla la u nana wuli rébellion la o sababu kɛra min ye a ka fanga dafirila
fanga dafrile Bɔgɔtɔrɔ min kɔni camancɛ fanga o nana tuguni n'i y'a lajɛ maa min bɔr'o kɔfɛ jamanadenw ka wote kɔnɔna la bɛɛ fanga hakilina la o de ye Ibrahim Boubacar Keita ye Ibrahim Boubacar Keita k'ale ka fanga o fana ma tɛmɛ san 7 kan Bakari n'i y'a lajɛ ko tɔgɔ duman to san 7 la dɛ sabu ko kɛra maa famille d'abord ye o kɛra n tin dɔ ye nka a ko n'i ye ko jateminɛ a ko Ibrahim Boubacar Keita Bakari k'a ye baara min kɛ Mali sɔrɔsiw ye Ibrahim Boubacar Keita a ye min fara Mali sara kan ko maa kana ɲinɛ o kɔ a san 7 a ma ɲa ko san 7 bɛɛ tɛ se ka kɛ baara jugu ye Boubacar Keita ko Boubacar ko maa mana jamana kɔnɔ min y'a kɛ jamana ye jamanakuntigila kɔni Bakari k'olu maaw bɛ jamana camancɛ fanga kɔnɔ bi a ko k'an kana ɲinɛ u kɔ dɛ Ibrahim Boubacar Keita hali ni juguman cayara ka fanga kɔnɔ nka ko ɲuman caman a y'o fana boloda ko cɛkɔrɔba kɔni o ka fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bɛɛ fanga démocratie san 32 Mali kɔnɔ Boubacar de maaw ka hakilinaw tɛ kelen ye maaw ka miirina tɛ kelen ye sama-samani baaraw bɛ ka na a dun fara ni démocratie bɛ yen sɔrɔsiw ka fanga senkɔrɔmacɛw ka dabila démocratie tɛ yafa o ma hali lahara yafatiko ma Boubacar n'i y'o démocratie lajɛ o bɛ Mali kɔnɔ san 1991 kana bila bi la coup d'état joli kɛra o kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali démocratie ye Boubacar de hali bi faamuyali ma k'a la dɛ o kuma ko politiciens ka taa bila finitigilakaw la ka taa bila jamanaden tɔw la an k'an sigi an k'a lajɛ mun de y'a jɛ mun de kan ka k'an bɛɛ fɛ yaasa faamuyali bɛ se ka k'a la cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Kurosi Sise ale ka sɛbɛnni don Jabate Kurosi Sise ka fara Mali tribune maaw kan a b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le providentiel Dawo ni a ka fasiri ye Miyankakɛ ko di Miyankakɛ Dawo n'o ye Birahima ye a ko min ye halisa ko n'an ma janto bɛɛ min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka wuli ka jɔ k'a bɛ kɛ gansankolon ye u bolo bawo n'i y'a ta k'a lajɛ fangatɔw i n'a fɔ i da tula la cogo min na k'a maana olu ye mangoya sɔrɔ sira damadɔw fɛ o sira dɔ la sɔnni bɛ se ka sigi min kan o de ye mara kɛcogo juguya ye mauvaise gouvernance nanzara ka fɔlɔ o ko ten mara kɛcogo juguya n'an ma janto wulikajɔ min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye jamanadenw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na ni kun bɛ se ka lafiya cogo min na k'u t'u sigiyɔrɔ la min ye mara kɛcogo juguya ye a bɛna kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen wulikajɔ ni k'a kɛ gansankolon ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na démocratie o fiɲɛ ci fura dama anw ka jamana kɔnɔ ka na bugɔ sisan la san 30 laban minnu n'o tɛmɛna jamana in kɔnɔna na ko a ko kɔni min ye mara dunko juguya ye o ɲɔ ɲɛna kojugu bawo min ye maa minnu bɛ n'olu ni jɔyɔrɔw ka kan olu ma ta ka bila u jɔyɔrɔw la o de kɛla sababu ye min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga dafirilen kɔ fara ɲɔgɔn kan ba belebele min n'o sigila sen kan n'a bɛ wele ko Assise nationale de la refondation ni bɛɛ lajɛlen da donna jamana jɔli walew la hakilina minnu bɛ jamanadenw na bɛɛ lajɛlen k'i ta fara ɲɔgɔn kan n'a taara bɛn ni hakilina 500 ani kɔ ye n'o ye recommandation ye n'i y'o ko ta k'o lajɛ maracogo juguya o dɔ bɛ a kɔnɔna na wa maracogo juguya n'o ma gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ k'a bɛ kɛ gansan ye bawo min ye faso maliba ye a bɛ ɲini ka waati jan bɔ démocratie fiɲɛ ci fura dama kana bugɔ sisan la baara o baara n'o bolodala kɔnɔna na a m'a fɔ ko fɛn dɔw ma ɲɛ koyi ko nka ko min ye anw ka foroba cakɛdaw kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo bɛ tɛmɛ fa minnu fɛ foroba cakɛda ninnu kɔrɔ n'olu taabolo n'a ma sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye dunko juguya min n'o b'a la ka kɛ a bɛ waati jan bɔ san 30 taabolo jugu n'i ko k'i b'o gɛn tile se kun cɛ k'a ko k'a bɛ gɛlɛya min ye maa dɔw ye olu kɔni t'an bɛ ka foroba nafolo de ta k'a kɛ benjayakɛla ye k'a bila u dufa kɔnɔ ɲinsɔn ani jugusɔn maa minnu ka di u ye nafolo in dɔ bɛ yaara ka taa olu fan fɛ maa minnu n'olu tɛ fankelen fɛ o kɔni olu bɛ nafolo in dun dɔ la de sa u da tɛ se k'a kuma fɔ bawo min ye mara kɛcogo jugu ye bawo jamana in n'i y'a ta k'a lajɛ halisa jamana a tɛ taa ni tilelenya tɛ min ye foroba nafolo ye k'o makara forobafɛn k'o makara min ye jamanadenw hamina ye na foroba nafolo min n'o bɛ sɔrɔ hali n'a sɔrɔla a man ca a ka don o da fɛ a bɛ kɛ sababu ye jamana ni haminanko min bɛ jamanaden na hali n'a bɛɛ lajɛlen ma se ka ɲɛnabɔ don kelen a bɛɛ lajɛlen ma ɲɛnabɔ waatinin kelen kɔnɔna na nka fan dɔw bɛ yen n'olu bina ka ɲɛnabɔ jamanaden hakili bɛ sigi a jigi bɛ sigi wa maa minnu bɛ fanga na a donnin kama a n'a waatinin kama maa caman bɛ yen u bɛ sɔn ka danaya da u kan a fɛ ka taa fɛ wa n'i ye ko in lajɛ min ye san 30 kɔfɛ anw ka jamana filameriw o barika bonya kojugu a kɛra sababu ye maa dɔw bɛ yen u ye kalanbaw kɛ jamana in kɔnɔ
kɔnɔ wale ma ka taa kalanbaw kɛ jamana kɔ kan u nalen I b'a ye k'a fɔ min ye ɲɔgɔn ta ye n'o ye cɛden ta ye olu waatiw mana se min ye ŋanamu ni kalabanjiya ye o bɛ don a ko da fɛ o kɛla sabu ye maa caman taara I yɛrɛ sɔrɔ lakɔlimɛtiriya la walima ka t'i yɛrɛ sɔrɔ min ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw I taara ka t'i ta sigi I yɛrɛ ye ni jamana bana ka n ta k'a sabu kɛ ko ne n'u ka hakilinaw tɛ kelen ye n yɛrɛ mana n ta sigi n yɛrɛ kun kelen n ta ye n ta ye wa ka di n ye cogo min na n b'a kɛ ten o kɛla sabu ye min ye entreprise privée ye olu ka sigi sen kan wa olu fana sigilen kɔ sen kan o ni forobaca ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu tɛgɛ dilan ɲɔgɔn ma k'o ma kɛ sabu ye k'u ka bana ni k'a kɔlɔlɔ ni k'a yaara ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye cakɛda ninnu ma wa bawo min ye filamɛriw ye ani dunkojuguya n'o kɔni warala bɛɛ foroba cakɛda ninnu kɔnɔna na a kɔni n'a ma kɛlɛ joona a bɛ kɛ sabu ye ni ka jamana ni k'a firi a musobakɔrɔsin kan n'i ye ko in ta k'a lajɛ Beremadaw ka fɔ la min ye wulikajɔ ye o ka ta joona ka ɲɛsin min ye kɛlɛbolo ye o ka ta joona ka ɲɛsin mara kɛcogo juguya ma Asim n'o ye colonel Asim Goyita ye ka taa se min ye cɛmancɛ fangabolo ɲɛmaa ye Dr Sogɛl Kɔnla Mayiga a n'a ka ministres kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre la justice a ka baara kɛ min ye wulikajɔ ye o ka sabati min ye jamana cakɛda boda minnu bɛ yen ni dunkojuguya ɲɔ ɲɛ bɛ yen wa waati dɔ la kunbɛn dɔ kɔni sigila sen kan min kɔni ni a kɛla sabu ye ka hakilina dɔw ta o hakilinaw ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye filamɛriw o ka kɛlɛ o fana bɔlen kɔ politiki ka bɔ an ka kɛnyɛrɛ foroba cakɛda ninnu kɔnɔna n'o ye administration ka politiki bɔ a kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sabu ye halisa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ suganti u ka suganti tiɲɛ kɔnɔna na u ka suganti ka bila baaraw la u baara min n'a ɲɛdɔn bɛ u la n'i bilala fɛnɛ I bɛ fɛn min dɔn e n'o kɛ k'o kɛ ka nimisiwasa sɔrɔ o la nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ le providentiel kɔnɔna na Beremadaw a ka fasiri don cɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pip Wajabate ne ko bala cogo bɛ di Bokar Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona info matin sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Saba Balo sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele an ka taa Bamako mairie-ba la min ye Bamako mairie-ba Bokari a ka lajɛba kalo saba min bɛ sigi sen kan laada a lakilela n'o ye Galegale san 2023 conseil d'administration sɛbɛnnikɛla ko alamisa don min ye kalo in tile 23 Bokar Tarawele o tun ye kunu ye a y'a yira k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ bonya n'a karama a tun bɛ Bamako maire-ba bolo n'o ye Adama Sangare ye n'i y'a lajɛ min ye conseil d'administration ye Bokari o ɲɛmaaba o ye ale Adama Sangare ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa minnu yamaralen bɛ ni ka baara ko Bamako mairie-ba tɔgɔ la bi n'o ye maire n'a ka dangaw ye a ka conseillers min ye mairie service technique ye Bokar Tarawele k'a bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'i y'a lajɛ kuma tun bɛ mun kan o de ye san tɛmɛnen n'o ye 2022 ye Bokari baara min tun kalifalen bɛ mairie-ba la baara in a kɛra ka se kundama jumɛn la nafolo min tun ŋaniyalen bɛ Bokari min sɔrɔla ka bila foroba wagandeba kɔnɔ n'o ye mairie ka waganda ye baara kan ka kɛ min na o de ye CFA wari miliyari 48 miliyɔn 312 ani 440 ani dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko wari a donna da minnu fɛ o tuma min ye miliyari 48 miliyɔn 101 Bokari ani 100 ani 1000 ani ɲari o kɔrɔ mairie-ba Bokari u ye wulikajɔ caman de boloda san 2022 sɛbɛnnikɛla ko ŋaniya minnu tun bɛ yen ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen ma sabati sabu min ye ŋaniya bolodalenw ye Bokari o de ye ka se ka baara kologirin ta ni ka Bamako sɛgɛrɛ bila capitale du Mali Bamako la ville coquette ye Bokari min ye nɔgɔko daga min bɛ Bamako da la min ye ɲamanko daga Bokari min ye nafolo sarabaliya ye n'o ye redevance ye mairie-ba ale ka cakɛyɔrɔw la maa minnu kan ka tɔrɔmɔɲɔn sara Bokari nin bɛɛ lajɛlen tanya bɛɛ n'i y'a lajɛ lakanako mairie-ba ale jɔyɔrɔ min b'o kɔnɔ Bokari ni ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka finitigilakaw sɛgɛrɛ Bokari o fana ntanya bɛɛ a ko yelen ka taa bila sira la min b'a to sira bɛ se ka labɛn Bokari min ye boli bɛ se ka kɛ fɛrɛ ma cogo min na Bokari nafolo ntanya fɛ nin bɛɛ lajɛlen ntanya bɛɛ a ko n'i y'a lajɛ majɛw de cayara
sara san 2022 ka sabu kɛ nafolo sɔrɔ baliya ye ni nafolo duma sɔrɔ ŋaniyaw baaraw tɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye baara minnu kɛra a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra ni ka yira service technique la ale ni conseiller la Bakari hali bi min ye ŋaniya bolodalenw ye ni ka tila ka kana bɔ n'o ye ale ni hakilina kura min taara jamana marabaw fɛ Bakari ni ka Bamako sɛgɛrɛ Bamako ale tun ye commune 6 ye Bakari Bamako bɔra commune 6 la ni ka kɛ commune 10 ye ni y'a lajɛ min ye aw kalabankɔrɔkaw ye aw tun bɛ Bamako dafɛ Bakari aw farala Bamako kan Ala dangani kɛ Ala dangani kɛ sa parce que n'i bɛ bɔ yan ka taa so an b'a f'i ye ko k'an bɛ kalabankaw fo k'an bɛ somaw fo o tuma an b'a fɔ sa k'an bɛ Bamakokaw fo n'i nana fana ma ko Bamako bɛ cogo di Bakari Tarawele Sababalo ko a ko Gerenkura bɔ tɛ taa Woyoko Bamako bɔra commune 6 la ni ka kɛ 10 ye Bakari Tarawele min ye commune ko kuma yɛrɛ fana bila la ko ye ka kɛ min ye arrondissement ye Bakari b'a ye k'a fɔ arrondissement premier arrondissement fo ka taa bila 10e arrondissement Bamako bɛna wele n'o de ye an ka commune Gale Bakari o bɛna kɛ premier arrondissement ye ka taa bila fa tɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye kalabankaw ye aw bɛna kɛ 10e arrondissement ye Bakari Tarawele min kɔni ye Bamako ye k'a bɛna ja de sabu ni jama cayara yɔrɔ la Bakari o baara bɛ ja sɛbɛnnikɛla ko a baara ta anw fana ka yɔrɔ in a ka bon dɛ a ka bon wa nafa sɔrɔ sira caman de bɛ yen o bɛna fara an kun sisan sa université minnu bɛ yen n'olu bɛɛ bɛ anw ka zone fɛ ani Kabalaji Bondo ani Ngolobugu n'a ye ji tigɛ wala a bɛ koyo sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele jama mana caya yɔrɔ la a ka ca Ala fɛ hɛrɛ caman bɛ na a ko Bamako maire-ba baara kura min kan ka boloda sabu n'i ye nin arrondissement 10 lajɛ maire-ba kelen de bɛna ta nin bɛɛ lajɛlen ye min y'a tɔw bɛna kɛ conseillers ye tɔw jɔyɔrɔ tɔw ka baara Bakari ɲɛnabilala hakilina min kan ka ta k'o sɛgɛrɛ n'o don cɛ jateminɛw kɛra nin bɛɛ lajɛlen la min ye maire-ba yɛrɛ ka baara fanga kologiri min bɛna ta ka d'ale ma Bakari jateminɛ kɛra nin bɛɛ lajɛlen la min ye Bamako maire-ba n'o ye Adama Sangare a y'a yira k'a fɔ hali bi Bamakokaw jigi b'u kan Bakari sabu min ye kalafili ye o baaraw nun bɛ sen na o ma se ba hakilina mun bɛ Bamako mairie-ba kɔnɔ maire ko bolodogɔni kelen tɛ bɛlɛ ta min ye a ka dankanw mairie baarakɛlaw service technique kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakari ko sabu maire n'a ka jama olu ye élu ye olu bɛ na olu bɛ taa maa minnu b'u nɔ na kudayi fo retraite Bakari o de ye mairie baarakɛlaw ye Bakari ko n'u sɔnna ka baara kɛ ka ɲa maire b'a tɔgɔ ta nka a tɔgɔ fangirima bɛ olu de kan Bakari nka n'u banna k'i ka dala k'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔ kolon sɔrɔ Bakari min ye cɛsiri tigɛdi ɲɔgɔnma hakilinaw yirali ɲɔgɔn na sɛbɛ sira kɔnɔna la ko de kan ka k'olu ka wuli ka jɔ ye su fara tile kan ko n'o kɛra ŋaniya bolodalen minnu bɛ yen ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati kunnafoni filanan ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Saba Balo ale ka sɛbɛnni don Saba Balo ka fara info matin maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wajibate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ o sɛbɛn minnu k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune Abdurahmane Diko nin ye a ka fasiri fulakɛ ko di min ye Diko ya ko ko min ye sunkalo ya kun bɔlen kɔ min ye anw ka baara minnu bɛ n'o ye gwademusow ye olu mago bɛ se baarakɛla min ma n'o ye gazi ye gazi baara a sɔngɔ a yakubaya han bawo min ye anw ka minisiriso ye minisiriso min n'o ɲɛsin b'an ka nafoloko a n'an ka wariko ma n'o ye ministre de l'économie des finances ye ale kɔni a ye hakilina dɔ ta n'a bɛ wele ko arrêté 2023 min n'o ye 077 MF SG o ta la ka bɛn ni mars kalo tile 20 ye san 2023 wa n'i y'a ta k'a lajɛ tile damadɔ ka kɔ sunkalo ye hakilina in da la wa a tala ni fɛɛrɛ min fana ye ani danganiya min ye o de ye fɛn kɔni bɛ yen n'o bɛ ni pétrole bɛ taa ni ɲɔgɔn n'o ye taji ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔnni sigila fɛn min kan kosɛbɛ nin ko in na o de ye gazi ye min ye sunkalo ye ko k'a minɛ sunkalo kalo k'a daminɛ fo ka taa kuncɛ min ye gazi ye fo dɔ kana fara a sɔngɔw kan a sɔngɔ bɛ se ka basigi cogo min na maaninfinw ka sɔrɔ k'u mako ɲɛnabɔ n'a ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nafolo min n'o bɛ dufaw kɔnɔ min ye gazi baara ninnu ye a ka se ka gazi ninnu sɔrɔ ka taa sɔrɔ i ma kule bɔ wa n'i ye ko in lajɛ e ko nin hakilina in talen kɔ an ka minisiriso fɛ wa n'i y'a lajɛ gazi feerelaw u m'u tulo k'u nɔrɔ kabanɔgɔ la wa min ye kabanɔgɔ la olu kɔni o ye sɔngɔ de yakubaya maatigɛ b'i yen sɔrɔ i mana dimi cogo cogo cɛw i taara yɔrɔ jan na sa dɛ min ye gazi feerelaw ye o kɔni sɔngɔ a yakubayal'u bolo sɔngɔ kɔni a ye kabanɔgɔ minɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ sɛgɛsɛgɛliw n'o ye fasirikɛla ka sɛgɛsɛgɛli ye a y'a jira k'a fɔ min ye gazi baara kilogaramu 2 ye o kɔni ka taa se kilogaramu 5 ma a fɔ kilogaramu 6 ma min y'o sɔngɔko ye o sɔngɔ o tun bɛ daminɛ kilogaramu 2 o sɔngɔ o bɛ daminɛ 590 ani 90 ani dɔrɔmɛ damadɔ wa n'i ye a ta k'a lajɛ
wa min ye gazi bara tilo sidlo ye o kɔni o tun bɛ di manifu ma e jɔta dɛ nka a lajɛ sɔngɔko in tɛ tulonkɛ ko ye min ye min ye 1000 ani 200 ani 80 ani dɔrɔmɛ 8 wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ e ko a ma b'o la ne ka taa fan wɛrɛ fɛ wa min kun ye 600 ani 90 ye o kɛra 700 ani 40 ani dɔrɔmɛ 2 ye min tun ye 1000 ani 200 ani 80 ani dɔɔni ye o kɔni o bolo la ni ka taa 1000 ani 600 ani dɔrɔmɛ 10 ani 8 wa n'i ye ko ninnu ta k'a lajɛ gazi bara kilogramu 10 ani 2 ka taa se kilogramu 32 ma o fana sɔngɔ o yakubaya la bawo min ye a sɔngɔko ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye gazi bara min n'o tun bɛ kilogramu 10 ani 2 ni tila la o sɔngɔ taara i yɛrɛ sɔrɔ 7,000 ani 200 a fɔ 7,000 ani 700 ani 70 ani dɔrɔmɛ damadɔ min ye kilogramu 32 ye o fana sɔngɔ o yakubaya la kosɛbɛ min ye 8,000 ani 600 ani dɔrɔmɛ 30 o kɔni o bɛ feerela o de la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye gazi feerela ninnu ye ko n'u taara ta gazi camanba feerelaw fɛ olu fana b'u ka katakataninw fara wotoro kan u b'a tali min kɛ n'o ye frais de transport ye olu b'o jateminɛ a kan e k'u ka sɔrɔta a bɛ bɔ 140 na ka taa se fo 200 bɔɲɔgɔnko olu b'a la k'o de ɲini a kɔni a ko kɛn bɛ gɛlɛya ye min ye anw ka minisiriso ye ko yalima a bɛ jɛ a ka taxi minnu kɔ waasa nin fɛn ninnu ka se ka don anw ka jamana kɔnɔ ko yalima k'o bɛ kɛ ganzangolo ye wa bawo jamanadenw hinɛ minɛtɔla o de y'a to anw ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ nafoloko ni sɔrɔdaboloko ma a bɛ jɛ fɛn dɔw kɔ waasa min ye gaziko ye a sɔngɔ a ka se ka to yɔrɔ kelen maanifinw ka se k'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ko nka ko o sɔngɔ min n'o bɛ faso bɛ jɛ o kɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ don ni gaziw ye wa minnu bɛ taa ta olu fɛ n'o ye revendeurs ye bɛɛ lajɛlen de b'a la k'i ta ɲini wa min ye sunkalo u b'a kalama k'a fɔ maaw mako caman bɛ jɔ fɛ gazi la o kɛla sabu ye min ye gazi sɔngɔko ye a bɛ yakubaya n'a y'i diya i k'a san n'a y'i diya i k'a to yen bawo min ye gazi ye nafolotigiw olu b'a san nin ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Abdurahmane Diko a ka fasiri la révélation sɛbɛnnikɛla Bakari a tɔgɔ ye ko Buba min ye Buba Mali ajiba.com ye Bakari sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye Korotumu Togola ale min kɛra sababu ye waati tɛmɛnen la ni k'a ka patroni n'o ye Awa Sugo ye k'a kun ci k'u bolo taara ka da Korotumu kan koyi sɛbɛnnikɛla ko Bakari nin ko in a bɛ waati nin bɔ a ko Awa Sugo Bakari ale kɔni tun sigilen bɛ yɔrɔ min na o de ATT-Bugu ye n'o ye 700 logement ye Bakari a ye baarakɛla ta n'o de tɔgɔ ko Korotumu Togola ani Korotumu bɛ ɲɔgɔn kan waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a na kɛ Bakari n'u filila ɲɔgɔn kan hakilinaw ma Bakari samasamani min kɔni o nana baarakɛla a n'a ka karamɔgɔ cɛ Bakari a ma ɲa min kɔ don dɔ kɔni min ye baarakɛden ye n'o ye Korotumu Togola ye Bakari k'a ye fɛnkuru dɔ ta ni k'a ka patroni kun ci sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye sigidala maaw de sina ka bali Bakari ni ka patroni kɔni ka kun cilen ye Bakari baarakɛden min tun b'a kɛrɛfɛ n'o tɔgɔ ko Korotumu Togola o tununa koro bɛ min a y'a ɲini u y'a ɲini ka dɛsɛ o ma koro ye sɛbɛnnikɛlaw kɔni ko o tuma Bakari koro kan ka ye yɔrɔ yɔrɔ la u y'o bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a lajɛ koro kɔni a ye duuru dɔ fiɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni kunnafoni a carila munna koro tununa koro tun bɛ du min kɔnɔ a ka patroni Bakari o kun cilen filɛ koro de kɔni y'a kun ci wa sabu a ma kɛ maa ɲɛna walima jɔn de y'a kun ci munna koro tununa o tuma koro mana ye a tiɲɛna nkalon bɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ko Bakari min kɔni ye bamatɔn a somaw ye olu kɔni ye ntana gosi fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni k'u ta da bɔgɔ jeninen kan k'a yira k'a fɔ baarakɛden min kɔni ye nin kɛ Bakari taara ko fo k'a ɲini k'a ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari min kɔni ye sigi kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ min ye kumantukaw fɛ yen Buguni marabolo la min kɔni ye Korotumu Togola ye Bakari jateminɛw y'a yira k'a fɔ maa min y'a ka patroni kun ci dɛ e k'o tɛ nin koro in ye de Bakari u sina ka taa tigɛ d'a kan maa minnu ye tigɛ d'a kan o de ye commandant de groupement mixte gendarmerie n'a filɛ Buguni Bakari u ye mɔmɔli kɛ kunnafoni k'a caron k'a fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka taa koro min na n'a ka burumusi jɛma kɔni ale n'o doni ka kan bilen ani sabara jɛma a fɛn bɛɛ tun ye jɛma ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari taara o de ye boliti dan kɛ min ye gendarmew kɛlen ka tigɛ da koro kan Bakari e ko min ye koro ye a ye jɔntigila fɔ a ko siga tɛ min na ale dusu tun bɔlen don sabu k'ale dusu bɔra ka se kun dama min na o de y'ale bila nin kɛwale jugu la o tuma min ye nimisa bɛ ka na dɔɔni
maa tɛ nin bɔ i ma ɲɔgɔn na Bɔkari k'i bɛ tila ka nisɔndiya maa tɛ nin bɔ i mɔgɔninfin ɲɔgɔn na Bɔkari ko bɛ tila k'i bolo kɔrɔta fɛn ye min ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ Koro an bɛ don min na ko bi a bɛ gendarmew bolo n'olu tilal'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ la mun ye Koro bila na ni jɔn jɛmakan don jɔn de ye maramafɛn d'a ma Koro ye nin kɛ don min na a ye fɛn ɲɛnama dɔ fɛn kunda dɔ ta wa Koro nin kɛ don min na hakili wasu de tun b'a la wa walima min ye patron ye mun de k'a la patron ye mun de fɔ a ma Bɔkari gendarmew bɛ k'o kisɛniw dɔn k'o bɔ ɲɔgɔn na n'olu tilala olu b'a tigɛ ta k'a di kiiritigɛlaw ma o tuma k'ale bɛ t'i ta kɔni da boli kan Bɔkari ni ka o kɛ san caman ye o tuma k'u ka yɔrɔ labɛn a ye n'a kun y'a dɔn a t'a kɛ o Bɔkari kojugu ye maa karamɔgɔ ye kunnafoni filanin an ye min bɔ révélation kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajabate révélation mɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'observatoire Adama B.E. Konate nin ye a ka fasiri ye a ko min ye n danna ye o kan ka fɔ anw ka kana tigilamɔgɔw ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka faaba kɔnɔna ye kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye binganikɛlaw ye sonba kulew minnu bɛ i jɔ n'i ka moto ye ni ka marifa da i disi la k'i bɔ a sanfɛ ni ka taa n'a ye foyi tɛ bɔ a la walima ka taa jan da i ɲɛ ka i kɔni k'i bɔ i ka nafolomafɛn ka andaraki ka b'i bolo ka taa n'a ye o kɔni ko o dabila la koyi bawo n'i y'a lajɛ min ye anw ka kana tigilamɔgɔw ye olu ka lakana bonkulu kɔni caman bɛ u fara la ɲɔgɔn kan ka patrouille belebele ni ka o boloda baara ninnu daminɛna ka bɛn alamusa ma min kɔni ni o bɛnna marisi kalo o tile 16 ka taa se sibiri ma marisi kalo tile 18 san 2023 wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ u ka wulikajɔ n'u ka laraweli bandiw dagayɔrɔ u kɛn bɛ k'u ɲa da fa minnu fɛ ni ka yɔrɔ ninnu kɛ siranyafɛn ye u taara nin bɛɛ lajɛlen mɔmɔ a mɔmɔli o bɔra ni maa min ye b'o dɔn wa i tulo tɛgɛda jɔ min ye maa 200 bɔɲɔgɔnko ye tɛgɛdala olu kan u kɔni bibi na u b'a la ka u ɲininka o fana bɔlen koyi min ye bolimafɛn sen 2 ye moto bɛɛ ka kofɔ o kɔni min ye o 30 kɔ ye tɛgɛdala nin fana kan waasa min ye maa minnu bɛ n'u ka moto ndarakilen bɛ ninnu bolo kɔrɔfɔ bɔ ka bin u ka se k'u kunda commissariat ninnu kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ commissariat minnu y'u fanga fara ɲɔgɔn kan o dɔ bɛ tali kɛ min ye premier arrondissement kɔrɔ n'o ye Darabela Bulibana ye deuxième arrondissement kɔrɔ n'o bɛ Samɛ ni ka o kofɔ ka taa se Bakɔ Jikɔrɔ ni commissariat ma ni min ye Sɛbɛnikɔrɔ commissariat ye ka taa se Torokɔrɔbu commissariat ma fo ka taa se Sotiba ma min ye 1008 logement ye nin commissariat ninnu bɛɛ lajɛlen de fara la ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara ni k'a boloda Bakɔ n'a ɲɛ ka se ka nin yɔrɔ ninnu n'o yɔrɔ kɛn bɛ siranyafɛn ye n'a kɛn bɛ bandiw ɲa dayɔrɔ ye ka bɛɛ lajɛlen ni k'a sɛgɛsɛgɛ a sɛgɛsɛgɛli de taara wolo ni maa 200 ka weleli la ka se ka na u ɲininka u dalakan na wa tile damadɔ kɔnɔna na min ye moto n'o ye moto sen 2 ye n'o bɛ jakartaw ni moto wɛrɛw kofɔ o 30 kɔ kɔni o bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla maa ninnu bolo u ka maraw kɔnɔna na ka na n'o ye commissariat ninnu kɔnɔ a kɔni a jirala an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ min ye nin baara ɲuman ye ka se k'a kɛ olu fɛ u ka se k'a boloda ka kunnawolo sɔrɔ a la a nafa dɔ ka se ka se jamana yɛrɛ sigibaaw ma kɛrɛnkɛrɛnya faaba sigibaaw ma o tɛ taa u ka kunnafoni sanuman dili kɔ wa u ka kunnafoni sanuman di o bɛ kɛ sababu ye k'u ka baara ni k'a latile u bolo ni k'a ɲɛ u bolo ka taa fɛ wa min ye nin wulikajɔ ye k'a tɛ dan nin ma koyi waati ni don nataw kɔnɔna na nin ɲɔgɔn ko wɔɔrɔ bɛ boloda hali ha ka ja hali n'a ma kɛ faaba kɔnɔna ye Mali o fan wɛrɛw fɛ n'o y'an ka marabolo kɔnɔna ye waasa maa minnu n'olu bɛn bɛ o sigiyɔrɔ jugu ninnu ma u bɛ se ka lafiya sɔrɔ sigiyɔrɔw la ka sabu kɛ nin ba majilaka ninnu tɛgɛ ka da u bɛɛ lajɛlen tɔ na nin ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'observatoire kɔnɔna Adama B.E. Konate a ka fasiri Bɔkari Tarawele an bɛ foli ani tanu ta k'an ka lakanabaw sɛgɛrɛ a ye Bɔkari bɛɛ bɛ baara la ka lakanabaw Bɔkari an bɛ sunɔgɔ la waati min na olu de ni kalasini bɛ ka mɔmɔli kɛ patrouille Bɔkari ko Ala k'u dɛmɛ Ala k'u sara yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan an ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen ka fo fan fɛ o bɛɛ Jɛka o jabate ndara nana dantigɛli tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di la révélation sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Bɔkari Tarawele o ye la rédaction maa minnu jɛra ni ka sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ Bɔkari a ko an ka taa ANICT la san 20 baara ɲuman wulikajɔ ɲuman faso kanu fasoden ɲumanya baara sɛbɛnnikɛla ko kunu alamisa n'o bɛnna marisi kalo tile 23 Bɔkari Tarawele ANICT a ɲɛmayaso tun kɛn bɛ ka wele bila kunna
kunnafondilaw ma min ye u jabala la wari kunnafondi baro belebele sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye agence nationale des investissements des collectivités territoriales n'o ye ANICT wari bilakumu b'a la o de ye ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ni ka an ka maires sɛgɛrɛ a ko n'i ye sigida kofɔ i bɛ mairie kofɔ i bɛ min ye dilanni kofɔ i bɛ PDC kofɔ n'i ye maires jateminɛ n'u nana PDC ka Bokari Tarawele o b'o de boloda o PDC kɔnɔ kuma bɛ mun ni mun kofɔ o de ye nafolo ɲini ni ka baara kɛ ANICT bɛ ni k'olu kɔkɔrɔma don jango ka se ka nafolo ta ka d'u ma dɛmɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni baro in sɛbɛnnikɛlaw ni kumalikɛlaw ni jabarani baarakɛlaw wari i b'a ye k'a fɔ san 20 sɔrɔ ANICT wari baara tun ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye ANICT a DG ba n'o ye Lasana Kulubali ale kɛrɛfɛ ANICT a baarakɛla kulugirin caman tun bɛ yen wari n'i ye jateminɛ kɛ kunnafonidilaw hakilinaw taara ni k'an sɛgɛrɛ ɲininkaliw ni jaabiw taara kɔmaseginna wari Lasana Kulubali ANICT directeur ba a y'a yira k'a fɔ san 20 in kɔnɔ ko caman kɛra wulikajɔ caman kɛra ɲuman caman kɛra bi na wari n'i y'a lajɛ k'a daminɛ san fɔlɔ fo ka n'a bila san 20 na ni ale de b'o ɲɛmaya la bi wari min kɔni ANICT kɔnɔna la a ko n'i ye ko jateminɛ ala kɛmɛ ka ɲɛmaya de kalifa ale la nin waati kɔnɔna la sabu ɲɛmaya caman tɛmɛna o tuma min ye sɛfɛ wari miliyari 300 ani 40 bɔɲɔnko Bokari Tarawele o de donna dɛmɛ na a ko o nafolo taara da minnu fɛ o dɔ ye kalanko jiko kɛnɛyako ka taa bila komini yɛrɛ ka bɔ nɔgɔla caman na sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ ANICT Bokari ale kɔni sigilen bɛ sen ka an ka jamana in kɔnɔ min ye dɛmɛ wuli ka jɔ o hakilinaw kan nafolo mugu k'a ɲini Bokari min ye nafolo k'a don a donda fɛ janko n'a taara k'a di collectivitéw ma Bokari jamanadenw bɛ se ka tɔnɔ n'a hɛrɛ sɔrɔ cogo min na a ko san 20 kɔnɔ miliyari 300 ni miliyari 40 Bokari u ye dɔ kɛ ANICT ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ hali bi nin tulu ka hakilina dɔrɔn ye Bokari ko hakilina caman tun b'u bolo Bokari kun kan ka fɛn minnu kɛ dɛsɛ bolo kɔnɔna la o bolo dɛsɛra nka k'u ka jateminɛw o de hali bi ka dɔ fara u cɛsirijala kan u ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Bokari nafolo kan ka ta k'a di maa minnu fana ma janko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa n'i ka tɔnɔ n'i ka nisɔndiya sɔrɔ o tuma ko don nataw la o baaraw bɛɛ boloda kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Bɔjabate révélation ka fara a rédaction mɔgɔw kan n'o ye fasɛrɛjɛkulu ye k'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant o bari nin ye a ka fasiri ye ko min ye commissariat de Ɲamakɔrɔ ye dɛ Ɲamakɔrɔ commissariat u ye wulikajɔ kɛ a wulikajɔ ko a kɛra kunnawolo ye bawo u ye tɛgɛ ta ka da drogue jugu feerela dɔ kan min kɔni n'i y'a ka drogue minɛlen ta k'a lajɛ a sefa wari n'i y'a lajɛ a bɛ t'i jɔ fo miliyɔn 28 bɔɲɔnko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Ɲamakɔrɔ commissariat ye o kɛlen kɔ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ u ye wulikajɔ ni ka a boloda wulikajɔ bolodala ka ɲɛsin fɛn jumɛn ma o de ye Falajɛ Sokɔrɔ ye Falajɛ Sokɔrɔ najigiso dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko hôtel Zingzing kɔni o ye wulikajɔ kɛ yen kɔnɔna na o opération senfɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafoni sɔrɔlen kɔ o ye min ye brigade de recherche o cɛdenw olu kɔni u y'u fara ɲɔgɔn kan u farala ɲɔgɔn kan ni ka u kɔni u ka ɲɛmaya ta k'a di maa min ma o de ye commandant Umaru Baba Tarawele ye Umaru Baba Tarawele ale ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ senfɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye bɛɛri maaw ye u kɔni u y'u i b'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'i ka baara dɔn cogo min na u y'u ka dodɔlimaliw kɛ dodɔlimaliw ni sɛgɛsɛgɛliw ni fɛsɛfɛsɛliw baaraw bolodalen kɔ ka bɛn tarata dɔ ma marisi kalo tile 21 san 2023 nɛgɛ kaɲɛ 8 waatiw la e ko o ma cun nin dunanjigiso in kɔnɔna na wa o tulen kɔ i b'a ye u taar'u tɛgɛ ta ka da maa min kan o ye Nigeria ka den dɔ ye n'o ye Okoro Pascal ye Okoro Pascal tɛgɛ dalen kɔ a kan a yela k'a fɔ min ye jamanadenya bugulatigɛ sɛbɛn fila o bɛ a bolo fɔlɔ o ye fɛn ye passeport min n'o bɛ Côte d'Ivoire ka passeport ko fɔ o fana bɔlen koyi passeport sɛbɛn filanan n'o ye carte d'identité ye o bɛ Nigeria jamana o b'o jamanadenya carte d'identité o bɛ o fana ko fɔ
wana tamalen ko ka boy ma ko fole mina len ko ber mo fe kana nai akoni nyingali busamse galen ko ala e ko ajola asona ko yi ajola ka ketawla aya jira ka fo ale ko nimbola nini ko kay nini e gana jamanaka kana aunga faso maliba ko no e ba ma ko yi wa ni ya taka alaja fana hakli nan jigi fasiri ke ba ka fola mi marsgalot leta anin nani temele sa 2023 bulga sumbugu o konnana e ba ka fo ni nyana drogu bele do fana mineli baro ni o bolodala min no be chambre indien ni ka o kofo wa o fana ni ya taka alaje tege dalen ko o tila maka o koni o ya jira ka fo mi ye bil hak alika bara bembe ni tabulo che duguma mi ye ni tabulo yi akoni abeni ke abeni ni ga wati jambo ni bela jele ngoni mbe min kofo o de ye kuna funi sanuma ka di alisa onga kanati la moma wasa ni nyona ma che dugu munum be na nini nyena minin fe nunu ye kana nga demsela ka ni ka o che ambulo bawu jamana sini yasigi o demsela ka ye no lu kera ni fe nunu kan baye abeke sabo ni ga jamana ka sini yasigi ni ka Allah no ni ngwe sabai mina ya sama ka bo elle ne bana konna na o bari ni aka fazri bortrawde fem bambali o jate don sigatala sebe mun to mambolo koro bodi ni o sebe mina shani ni bodi ka wole ni mano folita ka bela jele sigare kabni dogo kun damna no intene be dogo kun labaye bodi no ye jumaye sebe ni kadi o ella das kana fien boye do te radio barakalaw tala sabo la jema dongo do da bodi klebo fo ta lebe radio barakalaw bu tala bodi radio baradi ka gwele sabo kuma barado ko kuma itode ne do ta do ko be bo sigatala ji na bona ka ba tsika cheble o kuma nyama to fendo ya rabbi ala kana fembo anda mime tieni ka amina ya rabbi ka fembo anda mime kalalike wari foli bela jelen temeni ko fe wati kono ka tuka foli kengar no ke wari be baraja ukai chef d'escadron Lassana Tambaketa wari amba foka wali demandon commandant groupement territorial de gendarmerie de Bakonanye aflane kan en konna la watoro de joro Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Alaka do fara jalaka depuis Bamako.